balimaw Faransi bɔra k'a fɔ sisan ko Assimi ka fanga bɛna bi ko ni Assimi ka fanga bina ko Bina Jara ka mɔgɔw Malien ni révélation bi dɛ minnu yɛrɛ kumakan ko Bina Jara ka mɔgɔw ko sɔrɔsi dɔ bɛ kɛ président ye ko transition 3 mois à 6 mois ko ka élection organisée Faransi bɔra k'a ka plan fɔ après Assimi Goïta o wagati kelen u ko Irisiw fana bɛ négociation dɔ fana na tuguni Maliens men da ye men tigila di ne kɔni b'a kala o kala mɛ Français ka député dɔ don a tɔgɔ ko Bruno Fouche a photo filɛ nin nin cɛ in de bɔra ka kuma et puis journaliste tɛ dɛ c'est le président de la commission des affaires étrangères ou ka assemblée yɛrɛ kɔnɔ a bɔra ka annonce kɛ RFI la n bɛna kumakan in kala a ko Bina Jara ka mɔgɔw k'u bɛna na don gouvernement na k'a tɛ mɛn u y'u ka gouvernement bɛɛ sigilen don déjà tɔ tora dɔrɔn Assimi ka bɔ yen ko Assimi kɔni tagali tɔ man jan bilen an ka jan ka kuma in lamɛn. Bruno Fuchs, bonjour. Alors le Mali, le 25 avril dernier, le Mali a été frappé par une offensive conjointe des djihadistes et des rebelles Touaregs. La semaine dernière, à Nairobi, Emmanuel Macron a eu cette phrase: le départ des militaires français n'est sans doute pas la meilleure décision que les putschistes ont prise pour leur pays. C'est-à-dire que la France se réjouit de l'échec militaire des Russes au Nord Mali. Les Sahéliens en général, parce que la situation au Burkina et au Niger n'est pas non plus extraordinaire en termes sécuritaires en général, s'aperçoivent finalement que d'avoir sorti, chassé le partenaire français, finalement aujourd'hui c'est contre-productif. Parce que la junte malienne pense à quelques jours à vivre ou quelques semaines à vivre et qu'aujourd'hui elle est en position de faiblesse par rapport au FLA et au JNIM. Et donc le régime au Mali va changer dans quelques semaines, quelques mois. Ça, c'est inéluctable. Donc oui, pour les Maliens, ils ont le choix entre des djihadistes intégristes, pas pour tous, mais ils sont quand même aujourd'hui les plus forts, et la vie démocratique, les libertés publiques, la vie d'avant au Mali sont en danger. La vie au Mali risque de changer. Et ça, bien sûr, le président n'a pas fait la conclusion que vous avez tirée, mais c'est un constat clair. Si les Français étaient restés, certainement avec une meilleure gouvernance d'IBK qui faisait défaut, parce que son action politique était insuffisante. Et c'était une des erreurs de Barkhane d'avoir fait reposer la réussite d'une opération militaire sur un pouvoir politique faible, qui n'était pas capable d'assurer les accords d'Alger. C'est ça l'erreur principale. Mais aujourd'hui, effectivement, le Mali, dans quelques mois, ne sera plus le Mali d'il y a 5 ou 6 ans. Aïe, le kumamea. Ko Assimi be ka Maliens mene k'u don kaso la. Ko Assimi be ka Maliens tonye. Ko Assimi dɛsɛra. Ko dans quelques mois, ko Mali bena changer. Ko Bina ka mɔgɔw bɛɛ bena na. Ko mɔgɔ bɛ kaso la. K'u bena bɛɛ bila ka bɔ kaso la. K'u bena Maliens bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Ko on wagati kelen fana tuguni. Plan wɛrɛ mun fana b'a jukɔrɔ mɛ tila k'o fana. Plan mun bɛ jukɔrɔ. Wallahi n bɛna Mali président bon. Mali premier ministre Assimi Goïta gɛnna jɔn de kan ka kɛ Mali premier ministre mɛ tila k'o fana indication d'aw ma sisan. Mali sara dalen don ka ban naloma lagalagatɔ dajibɔ bɛɛ t'i sigilen filɛ fanga la a bɛ ka mɔgɔ kɛlɛ. Ne ye n den ka Assimi lasɔmi n ka Assimi mɔgɔw labɔ kaso la ka paix kɛ ni mɔgɔw ye. Bon ni e ma mɔgɔ labɔ ni Bina Jara ka mɔgɔ nana ka taga ni Bina Jara ninnu nana Bamakɔ kɔnɔ san ka taga Ben le cerveau ninnu bila ka Clément Dembélé ninnu bila mɔgɔ bɛ tɛgɛrɛ fu kun. Ni mɔgɔ ma tɛgɛrɛ fɔ Bina Jara ku Bamakɔ n'u ye mɔgɔ bila ka bɔ kaso la kam ko Bina Jara ko k'u bɛ marifa fana bila ko ni Assimi gɛnna ka bɔ yen dɔrɔn k'olu bɛ marifa bila k'an bɛɛ bɛ jɛ k'u ka Mali jɔ. O accord de conclu c'est-à-dire que scénario syrien de bɛ ka préparer Mali kɔnɔ minnu filɛ Bina Jara mana u tɛ silamɛya kɛlɛ la dɛ n b'o kuma nin fɔ an na dɛ u nana de Faransi de bɛna ko ta a mɛn o de plan bɛ sen na an ka kuma tɔ lamɛn. Quel est, à votre avis, le scénario le plus probable dans les mois qui viennent au Mali? Il y a plusieurs scénarios. Je vais en donner 2 pour être rapide. Le premier, si la junte, et donc le président Goïta, est raisonnable, il ouvre les négociations. Il y a une période de transition, 3-6 mois, avec un des militaires de la transition, on ne peut pas donner de nom là, qui ne serait pas Goïta, et qui va jusqu'aux élections, avec une période électorale dans 3 ou 6 mois. Et c'est là que la question se pose, c'est dans la gouvernance, dans le travail commun, il faudrait intégrer le JNIM. Le FLA, c'est peut-être plus facile, mais il faudra intégrer le JNIM. Le JNIM, je pense, est prêt à déposer les armes et à arrêter la lutte armée. Voilà, on peut la dire ça. Ko négociation français a fort Assimi ɲɛna a ka négocier a ka fanga bila nɔgɔya la. I n'a fɔ Bachar y'a kɛ cogo min. C'est-à-dire Assimi Goïta ka négociation kɛ a ka bɔ yen. Négociation mun bɛ ka kɛ dogo la k'a fɔ Assimi taga ka bɔ yen. Sɔrɔsi wɛrɛ ka na
o ni jeune ka jɛ ka baara kɛ faransi ko ko sɔrɔsi dɔ de bɛna Assimi Goïta remplacer a m'a fɔ ko politicien a m'a fɔ ko Yada Gali a ko cette fois-ci ko sɔrɔsi dɔ de bɛna na fanga ta sisan ka élection organiser kalo 3 ka taa kalo 6 la ka malien fɛn fɛn bɛ kaso la k'a bɛɛ bila ko Bina Jara ka mɔgɔw tɛ sira tigɛ bilen u tɛ yɔrɔ ci bilen u tɛ marifa ci mɔgɔ la bilen ko kɛlɛ bɛ ban awa n bɛna tila ka jɔn de kan ka kɛ président ye o ye sɔrɔsi dɔ ye sɔrɔsi bɛ kɛ président a bɛ ka Assimi kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ de fana ye koyi janfa ma ɲi koyi a tun ka dɔɔni yɛrɛ wala négociation bɛ sen na a bɛɛ na lajɛ a sigi n'a mɛn don o don ko Assimi kɛrɛfɛ sɔrɔsi dɔ kɛra président kura a kana bala o la dɛ Assimi bɛ ka siga sɔrɔsi fɛn fɛn la olu tɛna na koyi parce que les pro-russes là Assimi o gɛn ka bɛɛ gɛn ka bɔ yen donc faransi de bɛ jeu kɔnɔ sisan c'est à dire que faransi ka jeu de marché la sisan a bɛɛ na lajɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ a la hali minnu filɛ panpan na les Boubou Mabel les Abdou Niang na a bɛ tila k'u ye fanga kura kɔ ne de filɛ u bɛɛ ye faransi ka mɔgɔninw de c'est à dire bɛɛ les sarabon ninnu de bɛ na u kɛni bɛ bila mais olu tɛ débat sɔrɔ bilen quoi nin y'o bannen de anw minnu ye révolutionnaire an kɛni tɛ débat sɔrɔ bilen mais faransi mɔgɔnin ne b'a tila k'o kelenw ye tuguni mais an ka kuma tɔ la mɛ n bɛna révélation kɛ bi dɛ de participer à la vie politique du pays. Pas à prendre le contrôle du Mali, mais à participer à la vie politique. Alors, ko jeune te fanga ta dɛ ko Bina Jara ka mɔgɔw tɛ fanga ko fanga tɛ di Bina Jara ka mɔgɔ ma dɛ Bina Jara ka mɔgɔ bɛ don gouvernement kɔnɔ de u fana ka hakilinata dɔw bɛ baara bɛ k'u la. La question qui va se poser, c'est nous, Européens ou Français, qu'est-ce qu'on fait? Est-ce qu'on supporte cette transition dans laquelle le JNIM a un rôle politique ou on ne la supporte pas? Je n'ai pas la réponse, mais c'est un vrai problème de conscience et un problème politique. Et deuxième scénario, c'est que la junte veut résister, absolument, ne discute pas. Et à un moment ou à un autre, ils sont en position de faiblesse. Les Russes en train de négocier leur départ, etc. Contrairement à ce qu'ils disent, mais j'ai comme des éléments montrant qu'ils regardent les conditions de leur départ. Et là, à un moment, la junte tombera. Si c'est pas négocié, ce sera certainement pire que s'il y avait une négociation. Donc après, pour prendre des exemples, on peut être dans un schéma à la mauritanienne, un régime religieux, un schéma nigérien ou un État fédéral au Mali où on a quelques États, ou un État qui applique la charia. Voilà. C'est-à-dire que Assimi Goïta gena Mali bɛ kɛ u bɛ Mali kɛ système fédéral de. Donc dugu dɔw bɛ yen dugu na ni dugu min bɛnna ko sariya a bɛna fɔ sisan nɔ ni a bɛ nin kɔrɔ dɔn wa yarɔ Bina ka mɔgɔ kelen bɛ ka dugu fɛn fɛn minɛ sa u bɛɛ bɛ t'u bolo san u bɛ sariya sigi o duguw la mais u ye maliyɛnw de est ce que tu vois faransi fana bɛ ka fɔ ne m'a fɔ ko Bina aw k'u bɛ ka baara kɛ arabu de a saraka den minnu bɛ réseau kan k'u bɛ ka baara kɛ awa Bina Jara tigi de bɔlen filɛ ka kuma koyi a bɛ ka taa baga Arabi Saoudite ni fɛn ma olu si tɛ Bina Jara tigi de bɔlen filɛ ka kuma Binaw kan ka mun kɛ a y'a mɛn Arabi Saoudite da non faransi de b'u kɔfɛ Silamɛ nafigi den dɔw bɛ yen saraka den dɔw bɛ yen n'u t'u silamɛ ɲɔgɔn dɔw fɛ u bɛ ka taga nin ko in turu ta ka kɛ silamɛ ko di Mali y'a kɔlɔsi Abdou Niang ninnu na walayi ani so tɔgɔ ye mun bɛ wajulu kɛla cɛni impoli n'a bɛ wajulu kɛla a y'a kɔlɔsi olu la bilahi ninnu ye fɛn jugu di faransi de bɔlen filɛ ka kuma koyi awa faransi de ta ye Bina Jara ye faransi de ta ye Yada Gali ye awa faransi de bɔra ka mun fɔ olu de taara Syrie président o kɛ tero di o sigilen a taara jamana fɔlɔ jumɛn kan est ce que a kɛlen président a ye jamana fɔlɔ jumɛn a taara yen fɔlɔ a ma taa Turki de fɔlɔ a ma bɔ yen ka taa faransi nin na o bɛɛ kɔfɛ a taara Arabi Saoudite cɛ mun filɛ tero mun filɛ fanga la Syrie a nujuru bɛ faransi ni Amérique de bolo a nujuru tɛ Arabi Saoudite bolo dɛ ayi bon a ye jateminɛ kɛ ko dɔw la quoi mais est ce que cɛ kɛlen président ye Syrie est ce que a y'a ye sariya ko ka sariya sigi a y'o kuma mɛn yan o kuma bilara cɛ yɛrɛ bɛ karabati bɛɛ dunna n'a Bina Jara karabati le don mais a kana bala o la ne bɛ ka kuma min fɔ a ɲɛna o de ye nin a y'a kɔlɔsi malankolon den dɔw b'an an senkɔrɔ a y'a kɔlɔsi olu la quoi bon fɔlɔ u y'a fɔ dɛ u y'a kuma fɔ bon u bɛna Mali kɛ système fédéral de Kidali bɛ to Kidalikaw bolo Bina Jara ka mɔgɔ wɔɔrɔ minɛ donc Mali bɛna kɛ ten de c'est une haute trahison de Assimi Goïta bon i bɛ naloma den dɔw sigilen o tɛ se ka kɛ kunfin den lagalagatɔ daji bɔ dɔw sigilen bɛ Mali bɛ ka tila o t'a dɔn Mali bossole de filɛ réseaux sociaux kan tan bilahi talahi mais ala ka na ni miracle dɔ ye pour que faransi bɛ ka mun fɔ ala kana kɛ ten parce que faransi y'a ka puissance de yira k'a wa ale de bɛ Mali kɔnɔ faransi y'a yira sa bon a y'an gɛn an seginna ka na faransi bɔra da fɛ faransi donna fenêtre fɛ o de kɛlen filɛ Mali ko la faransi de ye Bina Jara ninnu ye o aw tɛ ko de faamuya o e ma o bɛ tile k'u publicité kɛ yan ni Bina Jara ɲa limɔgɔ ni faga u b'a bila u ka page sa Bina ye faransi de
c'est-à-dire ayi surame ko ni korane ko bala munu me ko ke wallahi billahi ni ne ba mallam ni mo surame ko kuma do la ni mi exécuter ka fuma tunya mo di saraga den nunu be kana nga kele yelema kan yere ma bla nyokona wala to biran ni force soronka c'est-à-dire amona te banko anga kuma to la me et d'autres non. Donc un État fédéral finalement avec des régimes différents qui garantit la représentativité et le rôle de chacune des communautés dans la vie du pays, la vie politique du pays, comme au Nigeria par exemple, ça c'est un schéma. Et après le schéma ultime qui est celui de l'Afghanistan, je ne souhaite pas qu'on puisse avoir un Afghanistan en plein. Et puis ko irisu be fe kukapo ko irisu jorolimbe ko sanu dinga mbe no irisu fara be ka négociation ka kana asimi be bindomina u kona olu gain olu be sanu dinga mu be irisu bolo na asimi sanu dinga mu di irisu ma irisu fara be fe ko négociation ne ke olu daga na bo tulu la quoi ça dit olu fana ka to olu ko o sanu nu bo quoi o kele ne ke siri ba ba don dara dro Poutine be asimi ngole ko bon ko anti ga sécurité garantie ko ni be woro bla bla malate tubabu don ibita soro irisu ni français ni kuma foka bauta kalama irisu tarakata irisu de kumeka Bashar Assad to fangala irisu be se ka ke asimi fe ka teme Bashar Assad ka irisu be o dugula ka cha sambi woroi u ka bazibe irisu e Bashar Assad sigile to kata négocier ni tero ye u tara Dubai katiski kataka réunion beke je m'excuse Qatar Doha u tara ski kataka réunion ke ka siri tereme ka ban ka soro kana fo Bashar la ka fangabla ibita soro sa irisu ni français ni américain sigile me mali kan ka ke choko ibita soro ya befo ka ban irisu bi ski dro ka siminaje dondo dro ba fo asimite dugubla on est français bolé ka kumata ni plan de bi bo la Russie est au courant ne da fanyana a ben korane che Russie be ko do kalama u te fe ka kumadi grande puissance ni te nyogon janfa kuyi uga intérêt ni naw ube nyogon fanga koyi anga kuma to la me o korata ko Russie mainde parce que asimi ni sarike ni ga foro ke betama yoro bebi tata lake asimi mali ke sama sogo de bebe ka do tege ala parce que ay façon de nyuma be dabo ala anga kuma to la me du Sahel. Parce qu'après, ça aura des conséquences sur toute la zone. Après, vous avez les pays du Sahel, mais vous avez la Guinée, vous avez le Sénégal, vous avez la Côte d'Ivoire, vous avez le Bénin. Enfin, après, le Togo, ça devient compliqué. Vous avez des éléments qui vous indiquent que les Russes sont sur le départ à Bamako? Ils négocient, oui, ils ne le sont pas. Enfin, en tout cas, ils ont replié leur position. Et il y a des négociations actuellement. Alors après, tout dépend du GNIP, tout dépend de la junte, lesquels ils seraient prêts à rentrer, moyennant quand même un certain nombre de garanties sur les actifs qu'ils exploitent aujourd'hui au Mali, les mines d'or, par exemple, dans lesquels ils n'ont pas très envie de se sentir spoliés, même si leur légitimité à l'exploiter, à mon avis, est assez discutable. Appela jele Aïssa, Francis Bora befo. Maléon, kuma befle. Asimi ka ko bané ne de fle ka fana wallahi. Na France depuis Mali crise daminena. France ma dit ka kuma ni confiance la tantu wala. O re ke Bashar Assad law. Bashar Assad be bi wakati mina. Tero mu fle fangala akumbe kuma meja bela bon ameka kuma oron fra aba kalama cause front de libération d'Azawad o mo be ka tourner de ou be ka tourner de préparer Europe Amérique munu fle kidal ou be fe ka tourner international de organiser ça pour que ku légitimer ay bekele ay face de nyuma bekele awasimi kele fe sorasi be français mogodi ya Musa Camara le français mogodi asimi wuli asimi gengadi fanga ina ka teme fembeka a ben alache c'est-à-dire officier munu be nolu te français fait asimi a be détruit Sadio Camara nu fait a be boui officier munu ye français mo nu nya nolu de kadi journaliste munu kumbe français sura sous publicité ke nin korana che ol de be Mali ol de sigma kelengele munu nu keleme ko o de ta ko ka communication ba yere sigma nya mo ba Ibrahim Traoré au lieu français mo de ol de taron ni makoro nyoy c'est-à-dire mo français mo yi Ablaye Maïga a be ol de asimi ga mo yi bi quoi o français keleme go ko asimi ta to la ay mo kele ira asimi kerefe ko c'est un anti-français asimi ni français ta kele muyi ou be la nyogon genou ngani nyogon sinon français fla ka position ira déjà abe fonne ma ko la clarification awa premier ministre abena di front de libération la zawad mo godema na asimi goita gena ka bo fangala ou be sorasi do sigi président la o sorasi ka premier ministre ou bo ke tamasheki do di abe bo kidalika numa algabas ak intala nta bila na ya me ko bilal ak sharif ube algabas ak intala nuno ubona no de bamako ko doke premier ministre o de plan B ma fongo be da kede parce que ala de ba do mu menake nga fo ka daka ndalo ma dendo be se ko tungara ele de ko ka benake uye mu fo mbe ko di fo ana abena ke utekelengi ni du ye ka fa nga ninge de bu kon ne ka
vidéo kun bɛɛ filɛ o dun y'a kɛ yɔrɔ dɔ fana caman bɛ yen fana a ɲan'u bolo donc ne ka kuma banna o de kun don ala kana nin kɛ n ka dugawu bɛ Mali ye mais Assimi a déjà perdu Assimi ka fɛn bɛɛ banna pewu c'est fini pour Assimi awa ni sɔrɔsi bɛ Assimi gɛn aw bolo ko sɔrɔsi bɛ Assimi gɛn tɛ dɛ Assimi yɛrɛ kɛrɛ nagafɛn wɔɔrɔ dɔ dɛ a tɛ tubabu dɔn hali bi et il y a des pays plus puissants que le Mali a ye Venezuela lajɛ américains taara don Venezuela la Maduro ka vice-présidenti muso in o filɛ nin ye o ni Trump ka di bi o ma Maduro ta ka di Trump ma a tɛ ne ka so la a tɛ fanga dɔn hali bi i bɛ taa sɔrɔ Assimi ni mun bɛ dumuni kɛ zamɛ dun ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ n'ala cɛ i bɛ taa sɔrɔ Faransi n'o bɛ ka kuma dugu la Assimi kan ka gɛn cogoya min na an bɛ fanga d'i ma u y'o de kɛ Bachar Assad la Bachar Assad Mali armée bɛ se ka puissant ka tɛmɛ Syrie ta kan u taara don Bachar Assad ka généraux la généraux n'u y'i ban kɛlɛ ma ko Bachar ka taga u bɛ k'o de kɛ kelen kɛ Mali la bi parce que sɔrɔsi halala sɔrɔsi hɔrɔn fɛn fɛn bɛ Assimi y'a bɛɛ kɛlɛ comme sɔrɔsi minnu bɛ a bɛɛ Faransi mɔgɔw de minnu bɛ ɲɛfɛla fɛn fɛn a tilancɛ bɛɛ Faransi mɔgɔw de olu négocier ka di olu de ka teli ka Faransi lamɛn olu de ka teli ka coup d'état kɛ wallahi billahi a sigi a ka lajɛ mɔgɔ min bɛ Assimi gɛn a y'a sɛbɛn a ka da dɛ a bɛ ka miiri mɔgɔ la k'a bɛ siran sɔrɔsi fɛn fɛn la o si tɛ ka na Assimi gɛn dɛ Assimi ni mun bɛ zamɛ dun kuluba dɛ o dɔ de bɛ janfa sigi Assimi na k'a gɛn ka taa ka bɔ yen n'a m'i kɔlɔsi o de bɛ sɔn ka kɛ voilà n tɛ ala ye dɛ mais n'a m'i kɔlɔsi n'u b'i gɛn u b'a kɛ ten de u ma Blaise Compaoré bila ka Thomas Sankara gɛn o i bɛ taa sɔrɔ Assimi ni mɔgɔ min ka di u b'o dɔ de bila ka kɛ mais ala kana ɲa u bolo dɛ voilà n'u b'a kɛ u b'a kɛ n'o di mais ala kana ɲa u bolo n m'a fɔ n ka a bɛ kɛ 100% dɛ mais n ka jateminɛw di parce que n'i ma kuma walawala lagalagatɔ den dɔ b'i ka kuma ta ko Segu Tunkara de y'a fɔ k'a bɛ kɛ tan ne tɛ ala ye koyi mais o de planw bɛ ka tracer mais n bɛ dugawu fana kɛ ala kana plan in ɲa ala sago aw sago Allah,